fantani na ni bɛɛ maliyɛn minnu bɛ k'a lamɛn bɔlɔlɔ sanfɛ an b'u bɛɛ fo k'u bɛɛ waleɲuman dɔn i k'a dɔn nin waati kelen na radio Nura FM o sanfɛ nɔgɔ kuma na sa kunnafoni a camanba de a tonnen bɛ an bolo kɔrɔ kunnafoni minnu bɛ yan ni Ala sɔnna ma an bɛna minnu gosi kɛnɛ in kɔnɔna na Nouvelle Horizon ale kumana kalo 9 kɔfɛ min ye awɔ i k'a dɔn i tuama u ye awɔ i k'a dɔn a galaka kari ayi maamu nalen filɛ ale de ne tuama haramu i tuama tɛ ni Ala cɛ a kana balanwale mɔgɔw ma i tuama maamu na Ala c'est Traoré cɛ i mɛnna nka i ye tɔgɔma sɔrɔ i jagoya balanwale mɔgɔw la ne yɛrɛ ye jagoya balanwale mɔgɔw la ni nze célibatorium ɲɛmaaba o tuama de ye nin a nin ye o don dɛ mais c'est Traoré an b'a ja il vient de Sikasso Ala awɔ i y'o fana fɔ il vient de Sikasso la ilaha illallah Ibrahim Traoré il vient de Sikasso est-ce que c'est Sikassois Sikasso ko kulo bana ba do non Damiba u y'ale dafiri bi awɔ i k'a dɔn min ye capitaine Ibrahima Traoré ale nana ka na sɛlɛ ale ka na sigi o kumana sɔɔni bɛ an b'an da don la o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen CEDEAO maaw awɔ i k'a dɔn u nana maa minnu bɛ anw bolo kɔrɔ yan u nana cogo min CEDEAO maaw u taara o cogo kelen na awɔ i k'a dɔn u ma fɛn fɔ maa ma awɔ i k'a dɔn maa t'a dɔn a ko kɛra cogo min o bɛɛ tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen Sierra Leone ɲɛmaaba n'o bɛ Julius Maada Bio kofɔ ale fana nana bɔ anw ye yan awɔ i k'a dɔn a kunkun n'a ɲɛɲɛ an b'o da limanaw kulo kan o maliyɛn den minnu bɛ yen minnu b'a la sanga ani waati awɔ i k'a dɔn Ablaye Mayiga a kumakan fariyara Sogɛli Mayiga a ye nin kɛ tan an kana to an n'an teriw ka kɛlɛ n dɔgɔ kuma in daminɛna yɔrɔ min bamananw ka kuma don yanni i ka jigin i binyɔrɔ la i talo yɔrɔ o lajɛ o kumana sa min ye awɔ i k'a dɔn Faransi a n'a jɛɲɔgɔn juguw a n'a ka nakari nabelew u bɛ kumakan minnu ta la ka anw sɛgɛrɛ waati bɛɛ lajɛlen an b'o fana ɲɛfɔ limanaw ka faamuyali u k'o sɔrɔ o la o bɛɛ tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye awɔ i k'a dɔn coup d'état min kɛra Burkina CEDEAO tɛgɛba dar'u kulo kɔ Fatiru kumana o fana kan nɔgɔ min ye awɔ i k'a dɔn poste min bɛ yen n'o bɛ CSP olu ka poste ko fɔ awɔ i k'a dɔn o ni fɛnma a ko gɛlɛyara an bɛna an da don fana na min ye awɔ i k'a dɔn badabada Sogɛli Kokala Mayiga nɔgɔ nin waati in na ko a bɛ so Sogɛli taara so o kumana sa don min a bɛna primature la maa kɔni t'o dɔn nka a bɛ so fɔlɔ an b'an da don fana na ministre délégué dɔ bɛ yen u k'a ma Fatumata Diko n dɔgɔw fana ka lahaliyaw bɛ cogo min ni Ala sɔnna o fana bɛ fɛsɛfɛsɛ ne k'o ɲɛfɔ an bɛ nin bɛɛ la transition ko min an b'a la awɔ i k'a dɔn ja na kɛ o fana businessiw bɛ yen o bɛ o kɔnɔ n dɔgɔ n'i ko dugu dɔ ka jan i b'a sɔrɔ dɔ b'a kɔ o kumana sa an ka foli ani tanuni k'a lase limanaw bɛɛ ma o bɛɛ bɔlen kɔ yen délégation min bɛ yen n'a bɛ CMC ko fɔ district de Bamako conseil malien des chargeurs min ye awɔ i k'a dɔn n yɛrɛ kɔrɔkɛ fa kelen ba kelen wani fada wani madame Nfa Sɛnpara Mamadu Nfa Sɛnpara Ntɔma don ayi ni tɔma ye n kɔrɔkɛ don awɔ haramu i tɔma don i kɔrɔkɛ don siga foyi t'a la wulibali don Mamadu Nfa Sɛnpara a bɛ k'a dɔn ɲɛmaya o di n ba ma o kuma ni Ala sɔnna sɔɔni bɛɛ an bɛ an da don fana na ko fɛsɛfɛsɛ limanaw ka se ka faamuyali sɔrɔ a la Nura FM a kumasoba in kɔnɔ o kuma a y'aw sɔgɔlen to radio Nura FM na Ala sɔnna ça ne sera pas de couscous ou il a manqué de sauce o tɛ ɲɛma y'a fɔ cogo min na wele sira n'i bɛ fɛ k'anw nasɔrɔ a gosi 76 33 43 03 kuma ka ɲi 76 walayi 33 43 i bɛ fu ani saba kɛ k'a laban a banna kuma ɲɛna kuma banna pewu i y'a fɔ cogo min a tɛ tɛmɛ o kan o kuma dɔgɔ min ye awɔ i k'a dɔn kunnafoniw camanba de ye olu bɛ an bolo kɔrɔ sɔɔni bɛɛ an bɛna ka na da la limanaw k'u hakili to a la min ye an kɛrɛfɛ dugu minnu bɛ yen min ye Burkina ye ale ka discours banna pewu Burkina sisan sa direction bɛ ka munumunu de quoi a bɛ munumunu de n'a bɔra Burkina an b'an sɛlɛ ka taa yɔrɔ wɛrɛ Niger a banna i to man fi subhanallah a banna ayi n ko Mali sababu la farafina ye ni Ala sɔnna a ma a bɛ kɛ dɔ ye koyi a ɲɛma ko fiɲɛ min wulilen filɛ nin a tɛ taa ka farafina jugu si to a tɛ taa k'u to koyi a ye maa ja a ma maa ja a tɛ taa k'u to dɛ Mali a bɛ kɛ ko dɔ ye dɛ k'o f'i ye dɛ ni a ka di ye i sɛlɛ an nɔfɛ n'a man di ye i sɛlɛ an nɔfɛ an ka taa yanni tile ka wuli k'i to a bɛ ɲɔgɔn tɛ koyi tile min wulitɔ filɛ farafina bɛɛ bɛ ka faamuyali sɔrɔ diɲɛma bɛɛ bɛ ka faamuyali sɔrɔ Ala ni Mali sababu e m'a ye diɲɛ bɛɛ bɛ siran bi yan anw ka fasoden dɔw de bɛ yen dɔrɔn minnu kɔni ye ko dɔ ye dɔrɔn an bɛ Ala de deli dɔrɔn c'est quelque chose seulement ɲɛma n bɛna mun f'i ye hali n'i ye tile yira dɔw la olu b'a fɔ ko lanpa siga t'a la o maa bɛ yan awɔ studio photo levier image yan folila n dɔgɔkun bɛ k'a lamɛn min ye awɔ i k'a dɔn Sumana Nfali an b'a fo k'a waleɲuman dɔn ko an bɛ ɲɔgɔn bolo i ka dɔgɔnɔkɛ nana général Boubacar Sagara an kun famana Boubacar ma dɛ Sagara bi yan a ka kɛnɛ kɔni a bi yan
Sakara nana Suri Jalo be fu Italy Suri mfo mana Jibril de faramo Jibril Touré awo osobe mfo mana ma ala kani sababe ami o man dogo biye tene dogo kunda bene tedi kan tene do ko kalande denen do nyama ko ne kuna fonu ngakala awo nga denen do kuri ka chan awo fana ci osobe oiche ka chan oiche denen do ko kunda mne di aba soro munya akongona pew général foy ko ye jagwa de koy ko obligation de anga sele nyoko nofe anga tadron yalla sona manambita abisi bala kani sababe e ma ye Burkina wulila wati min bisi basa min donai to abu ku be fe ka ko imbana mini ka ba ma yelma mais population maso e da to maraba a famia dron die be mani tegemine ki sangorota ni ka population ni itolu fe e c'est tout c'est fini nyama démocratie do démocratie taw ye tasu c'est fini banga ye jamana ko do ni tout c'est fini o yere a famia saw ala kani sababe banga jamana ko do tay de ni bu kanu ku fe ni tu fe e nyama labi gasu ko buyi ndo ko la samba la de kata o ka sele ka mununu kata gawtu fanfe la be o me sabati sisa kuna funi ni ala sona ma mbidu nai Nura FM bi kono do ani nani to mi murumuru duru do suketa jata akante ablati ayi jamana ngona mashi sete mina kibo Khalifa Junior faut ka trembler aramu tremblement de terre non ba fieti hatay osobe abana nyama ni watina munya awai abajme gafuri hawa ale fana sugole mana gawsu ga TikTok sample gafuri ya awo faransite wa gawsu faransite gafuri eski ganga fuli be gafuri to be gafuri to be kan ganga fuli boye awoke awo tikatala no digira mamina o kata gafuri nyini gafuri nyini ne abana kosobe wai Allah akbar ama be madia ene nabi kon na koy abana tukundo fa de kana bala de ambe ko ko lucho lani nabi ko ni kala ko ni ambi ko de gafure ni yoro yere ta ka laje kare flash ba ka gosu nyana ni ma gafure to ta kono ha ye kuma na ibasoro bo dugula yembla yembla de tegana edda ma don kuma la sa bra ki dabo nuna sa ba ga ko kuma na ebe ibna wa to ko do ko ni nyama mu ya ngartisi belebele fene afana sogole mana ko 6 tim fatu dameli tim nga fatu tega ka suma fatu anga fuli bay atega ka suma ko ba tega ka kala jagwa fuli fatu angata ko na sando ko fatu be foka wali mando kabla maiga anga fuli bay ke bi ke mo gon nu chumi akuma anti page kala de ka ay neta nga eta wala nya tim sandi e ma ya wa kante fena klubana sigatala ndo ambita agosi fedu konate akumana akumambe sebe ngono sebe minango ama ko nouvelle horizon obeke angunga mfolo e sebanya awekado sirajantama minambo dabo ke awekado niye okumana sa ko minye kalo konondo awekado nyamaya president mimbe na be transition onyama kofo Burkina Faso lieutenant colonel awekado damiba ayaka démission di kunu awekado coup d'état do min no kera awekado capitaine Ibrahima Traoré anaka chedum fe ko nindo na be na juma doma ina fambora ka fo chukomi asoba tabukulo klebi saba temeni ndo jakulu do be no ya awekado sorasi jakulu ye luka awekado nyama ya tambeka di mami ma ode capitaine no ye Ibrahima Traoré mana saminye uye awekado arajo mimbe do be awekado arajo television Burkina no ye RTB o Burkina be o fana ka ORTM o temeni ngo ka boye uye tega dauka awekado ka wulika jodi chesuruke mimbi talike Paul Henri awekado sabado ko damiba awekado ka tega da kan chaw mimbi se ka to awekado abi fanga
dabila sabu Paul away kadro a yera k'a fɔ a tɛ se o ye kelen ye o yɛrɛ dama tɛ koyi Paul janfanciya away kadro o ko b'a kɔnɔ jamana ye coup d'état kɛ fɛn min kama hakilina minnu kama ani miirina minnu kama i ka dɔn k'a fɔ min ye awa ka wuli ka jɔ kɛ ka cɛsiriw kɛ président min tun bɛ n'o ye Roch Marc Christian Kabore ye d'Afrique ka na ni Paul ye yɛlɛmaw bɛ se ka don kow la cogo min min b'a nalen n dɔgɔ i ka dɔn k'a fɔ a kɛra i b'a fɔ ko away kadro sunfɔrɔ sunkɔ jigitigɛ a banna o de siratigɛ la n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ nin jɛ in away kadro Burkina Faso a kɔni sigilen bɛ kabiri janvier kalo tile 24 san 2022 a ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ a yɛrɛ ye gosili de kɛ n'o bɛ coup d'état ko fɔ ka ɲɛsin maa ma n'o bɛ Roch Marc Christian Kabore n'a b'o ko fɔ a ye coup d'état min kɛ ka ɲɛsin o ma min ye away kadro lieutenant colonel Pont Henri Sanbadogo Sandaogo Damiba ale de y'o kɛ koyi ale yɛrɛ fana filɛ nin ye away kadro filɛ k'a gosi ale fana ka fanga kɛ c'est fini maa min y'o kɛ o de ye away kadro sɔrɔsiw ye minnu bɛ mouvement patriotique pour la sauvegarde de la République MPSR n'a b'o ko fɔ a ko n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ nin jɛ kungelina minnu dira ma n'o ye Paul ye hakilina minnu dira ma ani k'a dɔn k'a fɔ a jɛɲɔgɔnw jɛra fɛn o fɛn min kan a na kɛ a y'a bɛɛ lajɛlen buruja k'a bɛɛ kɛ janfantibugu ye a ko de siratigɛ la waati bɛɛ lajɛlen n'i y'a ye ni gosiriw kɛra a bɛ fɔ ko jamana marakojuguya k'a dɔn o de nana ni ko dɔw ye o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye jihadistes kɛlɛli a bɛ fɔ ko o de fana nana ni fɛn dɔw ye n'a ɲɔgɔnna caman ko de y'a to away kadro gosiliw away kadro coup d'état kɛra transition n'o ye Burkinakaw ye away kadro Dabiba tun bɛ min kunna ale kɔni kun y'a daminɛ ka bɔ maaw galaga fɛ sabu a y'a daminɛ ka janfantiya k'o ta away kadro ni ka maaw sɛgɛrɛ a k'o bɛɛ tɛmɛnen kɔ ka bɔ n'i ye jateminɛ kɛ jamana dɔw bɛ yen away kadro a na kɛ a tun bɛ fɛ k'i bugu olu ka fugunaw de kɔrɔ n'i y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ maa minnu bɛ ni away kadro olu kun tɛgɛ danbɛ anw kan a bi waati jan bɔ n'o bɛ Faransi n'a jɛɲɔgɔnjuguw kofɔ olu bɛɛ n'u ye Soliyo weleli daminɛ i la ka dɛmɛfɔ daminɛ i kɔ k'i tanuli daminɛ siga tɛ min na i b'a sɔrɔ i bɛ k'olu sago de kɛ a tɛ ka jamana kɔnɔdenw i tɛ k'olu sago kɛ o de siratigɛ la min ye away kadro n'i ye jateminɛ kɛ jamana marali taabolo minnu bɛ away kadro coup d'état fɔlɔ o kɛra filanan o kɛra nka min ye away kadro min kɛlen filɛ nin CEDEAO a dugubilakaw sa away kadro dɔnkelen ɲɛgɔ ye CEDEAO wulila a deliko la ko communiqué fila u y'o de bɔ ka bin a communiqué ninnu kɔnɔna na maaw dabali banna sabu min ye away kadro CEDEAO n tɛ se ko la n dɛsɛra min ye away kadro CEDEAO y'o de jira nin kelen CEDEAO away kadro ka wulikajɔ ni cɛsiriw kɛ waati bɛɛ coup d'état minnu n'olu bi kɛ k'a fɔ k'i bɛ away kadro ɲangini kɛ ka dɔw bali ka taama ka nafolo kɛ i tɛgɛ daw kan o kana suru o dugu in kɔnɔ n dɔgɔnin fasodenw n'u wulila k'u déterminé len don hali n'a y'i ja muru da ye k'u ka na i k'u kantigɛ ka sira tɛ a la o fana o gɛlɛya o bɛ ka CEDEAO sɔrɔ a filanan ye min ye CEDEAO fana away kadro n'i ye jateminɛ kɛ a bɛ ka away kadro a yɛrɛ to yen partenaires ni away kadro ta sidɔn olu k'u sago kɛ a lacogo min ka d'u ye o ye fɛn ye fɛn min n'a bɛ maa kamana guwa Damiba ta in o ma dogo maa si la Damiba minɛna k'a yange sanfɛ sabu min ye CEDEAO ye ani away kadro dɛmɛbajugu n'i k'a dɔn min ye kɔfɛmaw ye a bɛ k'olu sago kɛ i n'a fɔ min ye Assimi Goïta ani away kadro Mamadi Doumbia olu y'u ban cogo min na min dar'olu kan o ma dogo maa si la o de y'a to min ye CEDEAO ye away kadro olu kɔni bɛ ka nin waleya ninnu ta ni ka ɲɛsin Damiba ma nka an bɛ don min ko bi n dɔgɔ bɔnɛ k'a sanni ka b'u ɲɛna sabu Damiba ko a banna kawale min nana o de away kadro capitaine Ibrahima Traoré fana sa an b'a fɔ a fana ye a k'i jija a kana bɔ fasodenw jigi kɔrɔ dɛ Ibrahima a ye nanzaraka cɛɲini minnu fɔ ani kumakan minnu fɔ a b'an kɔnɔ a ma bɔ an kɔnɔ Burkina n ta jamana an b'a f'u ɲɛna hali bi an k'an tɛgɛw di ɲɔgɔn ma a bɛ hakili jigin jɔnni na a bɛ hakili jigin karamɔgɔ Adama Toure dankɔrɔba dɔ min sigin bɛ anw fɛ yan karamɔgɔ belebele don kuma hali bi k'a yɛrɛ k'a fɔ Mali ani Burkina an bɛɛ ye kelen ye wani fada wa tubabu bɛ ka siran min ye don b'a f'i ye a bɛna se dɛ a bɛna se dɛ parce que min ye kolowari ye olu kɔni bɛ taabolo min kan bi ils sont pas prêts à comprendre o ye kelen ye filanan ye min ye La Guinée on comprend Mali on comprend Burkina bientôt on comprend o kumana tɔ ye min ye Niger ni jamana ninnu n'an sera k'an tɛgɛw di ɲɔgɔn ma ka fara ɲɔgɔn kan ka dɛmɛba jɔnjɔn sɔrɔ an yɛrɛ la cɛmancɛ kɛlɛ min bɛ n'o ye sahel kungo kɛlɛ ye an b'o jɔsi k'a ban tubabukɛ ɲɛ b'o de la a sirannen b'o de ɲɛ wa o ye Faransi ka n'a bɔnnen puissance u tɛ k'u yɛrɛ ko ya u bɛ suru duguma mais an k'an jija an k'an tɛgɛw di ɲɔgɔn ma population k'a faamuya Basumu tɛ kɛlɛ foyi wɛrɛ la bilahi Faransi ka kɛlɛ kɔ a y'a faamuya dɔrɔn a banna Alassane u b'olu kɛlɛ dama de la a banna Ibrahima Manda viens voir le colonel viens voir le colonel Assimi Goïta ne t'a nɔfɛ ka na a bɛ dicté k'i kun ne tɛ préparé a bɛ ɲɔgɔn faamuya sisan et puis kow banna voilà
ala ka ni sabo bɛ ami sodu kunate aka fasiri do nouvelle horizon ka bido boli non den do ka min bɛ Afrika bulla Ibrahim Traoré ani Benga ayo cogo do ala ay juruta daminɛ a bɛ fɔ mɔgɔw ye k'ale de capitaine Ibrahim Burkina awake mais c'est avec Cléo ala bɛ Cléo Burkina yo ale dun bɛ yan de a kana ko ɲami dɛ an bɛ taa yen de an tatɔ do ala ka ni sabo bɛ anw bɛna taa de koyi bismillah an tatɔ de an bɛ taa ne b'a sɔn de Bamako ne b'ale sama ka gɛrɛna n'i ye sangafula kokotala ye i ma dan ala ka hinɛ furu la siga t'a la mun ye Mayimuna Dunbiya Mayimuna a kumara a ko tɛgɛ belebele wɛrɛ ko o cira mun ye CEDEAO maaw ɲɛkɔrɔ a banna o sabu kɛ mun ye coup d'état mun n'o bɔra ka kɛ nin dɔgɔkun laban in kɔnɔ ɲɛma an ta jamana na n'o bɛ Burkina Faso o kofɔ f'a kɛra sababu ye tɛgɛ belebele wɛrɛ o cira mun ye CEDEAO maa ninnu n'a bɛ suba ninnu kɔfɔ ɲɛma ko u kulokɔrɔla la o tɛ kɛ baga fɔ la a ko mun ye san kelen tɛmɛnen kɔfɛ o sabu kɛ ala tɛ san kelen bɔ i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye maa dɔ nana coup d'état kɔni ka n'a kɛ Burukina nin dɔgɔkun laban in kɔnɔna la maa mun n'an k'a ma ko capitaine Ibrahima Traoré i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye capitaine Ibrahima Traoré k'a bɔra ka CEDEAO maaw ka na belebele ko k'o bɔ nin ye koyi mun ye capitaine Ibrahima Traoré ɲɛma i bɛna ye k'a fɔ ko a y'a yira k'a fɔ n'i y'a ye fanga in kɔni ko o dafirila ɲɛma ko a sɔrɔla maracogo jugu o fɛ mun ye fatirikɛ ba ye n'a bɛ Mayimuna Dunbiya ko fɔ a ko mun ye CEDEAO ye jɛgɛrɛjɛkulu don u kan ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ sen kan bɛ don min na komi bi k'u ka taabolo ni ka a yɛlɛma u bɛ mun ye janfan jugu mun na mun ye farafinna kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya mun ye farafinna tilebiyanfan na ɲɛma ko CEDEAO diyagoyalen don an bɛ don min na komi bi k'u ka taabolo ko a yɛlɛma CEDEAO k'u kan ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ mun bɛ jatigɛwale kɛbaa ninnu kofɔ n'a bɛ terrorisme kofɔ olu bɛ se ka daga bɔ anw da la cogo min na ani mun ye lakanabaliya mun n'o bɛ farafinna tilebiyanfan na ɲɛma ko o bɛ se ka furan ka bɔ anw da la cogo min na ko gan a bɛna ye k'a fɔ ko mun ye CEDEAO mɔgɔw bɛ ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen de kɛ mun ye président minnu bɛ yen n'olu bɛ k'u ka baara k'o kɛ u bɛ se k'olu kɔnkɔrɔma dugun cogo min na ɲɛma ko o fana de kɛra baara ye Daminba kɔni ɲɛma ko ale tora ji la mun ye fatirikɛ ba n'a bɛ Mayimuna Dunbiya ko fɔ a ko an bɛ don min na komi bi i n'a fɔ i bɔra k'i da dɔ la cogo min na siga t'a la mun ye président kura kɔni o bɛ Burukinakaw kunna o sabu kɛ mun ye Burukinakaw kɔni bɔra u ye tɛgɛrɛ caman den ko o ta ni ka capitaine Ibrahima Traoré ni ka ale ko o sɛgɛrɛ mun ye capitaine Ibrahima Traoré a n'a ka jɛrɛjɛkulu u y'a yira k'a fɔ ko siga foyi t'a la mun ye janfajugu alimami ye n'a bɛ Faransi jamana ko fɔ ɲɛma k'u tun bɛ fɛ ka fɛɛrɛ dabali de kɛ Burukina bɛ se ka furu ji la cogo min na ka fara mun ye Daminba ale ka fɛɛrɛw kan o de kumu kɔnɔ la k'i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye bɔbɔ julasokaw ɲɛma k'u sigilen ma to abada i bɛ na ye k'a fɔ k'u ye wulikajɔ caman k'o bila sen kan dɔgɔkun laban in kɔnɔna la mun ye bâtiment n'a bɛ Faransi ka jabala minnu bɛ yen ɲɛma u y'a bɛɛ lajɛlen kɛ c'est tout c'est fini o de kumu kɔnɔ la i bɛ na ye k'a fɔ ko tile 3 tɛmɛnen kɔfɛ Daminba kun kɛlen bɛ k'i kamana gan bada k'a tɛ fanga in ka a bila nka a ma ɲɛ mun kɔ mun ye kunu dimanche don siga t'a la mun ye Daminba ko a ye fanga a y'a to yen dɛ mun ye maa minnu nana fanga ta u ka jɛrɛjɛkulu n'an ka ma mouvement patriotique pour la sauvegarde et la restauration n'u ka ɲɛmaa ye capitaine Ibrahima Traoré ɲɛmaa ko u nana fanga kɔni ko o ta Patrick Baga fɔlɔ n'o bɛ Mayimuna Dunbiya n'o b'a ko fɔ a ko kunu k'a bɛ kunu mun ye capitaine Ibrahima Traoré ɲɛmaa i bɛ na ye k'a fɔ k'a ye baaraw kɔni ko o daminɛ o sabu kɛ mun ye wasabulon mun tun bɛ n'an k'a ma ko CNT ɲɛmaa don a koloncira k'o filekolonci o fana tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen gouvernement yɛrɛ kɔnɔna la i bɛ na ye k'a fɔ ko min ye secrétaire général ɲɛmaa ko olu dɔrɔn de bilalen bɛ ka baara kɛ nin waati in na a ko kunu u yɔrɔ min bɛ n'an k'a ma ko Waga 2000 i bɛ na ye k'a fɔ ko min ye capitaine Traoré a ye maaw bɔnni bisimila nɛgɛ ɲɛ 15 o waati a y'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan e baara daminɛna a banna ale y'a daminɛ kunu a banna kuma ka ɲi debi kunu kuma ka ɲi an ka taa n'o ye capitaine Ibrahima Traoré a y'a yira k'a fɔ ko gouvernement ko nin y'a dakoloncilen k'a filekolonci ko nka ko min ye secrétaire général minnu n'olu bɛ ka baara kɛ ministre sow la ɲɛma k'olu ka tɛmɛ ni baaraw ye Patrick Baga fɔ la a ko siga kɔni t'a la an bɛ don min na komi bi finankɛni mun n'ale filɛ ka na fanga k'a ta Burukina kɔnɔ la ye n'o de ye capitaine Ibrahima Traoré ɲɛma ko a si ye san 34 san joli san 34 34 ans o ye dɔgɔnin jugujugu ye sa dɛ ɲɛma ko yɛlɛma nin nalen don ala walahi mama ali bura ye dɔgɔnin filɛ ne bɛ fɛ ka mun fɔ bete a dɔgɔnin filɛ nin ye Burkina ɲɛma don awɔ a bisimila an ka taa c'est mon frère awɔ c'est ton frère awɔ kɔni c'est mon frère aw si kɔrɔbayara président ya masa o ɲɛma kɔni bɛ don min na komi bi o siga t'a la ko mun ye Daminba kɔni a ka fanga ko a dafirila wa mun ye sɔrɔsi jɛkulu minnu n'u nana fanga ta n'an k'u ma mouvement patriotique pour la sauvegarde et la restauration MPSRE
SR nyama ni o nyama yo captain Ibrahim Traoré bolo am domna kom bi kwa ko ni be munye Burkina a pale ko na la wa munye feran da bole abugo sigi senga Burkina be sika bo gele ko na tum na fona pleni anya sama ka bo sword de bamako ale kono muso ka maymuna dumya ale sabani ngala ye mad mayga dem nyama ibunya ubala ndo awa kante garuguna ka bi foka wali mando kante kana nyina Drissa ko Drissa kuma ngoroba imba na me wati be c'était madala kuma frère et fils min ye Drissa ye amba na ka demba ya be fo ona balima ube kanga fuli buyi ndo MS ale kuma be sebe ngono sebe min nango amako lob ndo min ya awai ka do surasima binani ani konondo minum be an fe jamana ingona anye sababla ka bwala abarata ka do ka fo CEDEAO ale kunyibuli ka joke ka awai ka do aka delegation la utani ko shuru kana an fe jamana ingono ndo CEDEAO ka delegation una na chugo mi usigina uchugo kelina ndo ka do ka fo kaba kodo nga minya awa ma chaman be minum ngoni ma awai ka do famia soro minum be ku yere nyiniga ko ingera kunjimena halbi CEDEAO ko mo nana utara amate ka fo mai akoni je tabene kay bae ka fo CEDEAO awai ka do ye delegation la utani yo blakana j'ai dit do kalo kle mugo ani kono do no septembre kalo san 2022 après de stratégie la una kundi dore kana négociation ke frashima binani ani woro mimbe an fe jamana ngono no minene do ni afro ko ivoirien do nanga mo ya jira ka fo mercenaire do na lidde do ka se ka fere ke do se ka labla chugomi akoni je tabene ke mission de haut niveau communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO ale yo lublakana awai ka do kalo klita ani kalo kle mugo ani kono do ma binani ani woro olu se ka labla chugomi nunu nana bomoko nana awai ka do yuka chinyana do usigina kata ma shite min ye déclaration ke ka nyeshi kura funi dilawma akoni alaje chef d'état minum fleni nunu nana awai ka do uye wiklo uye nyoye folo ni aunga jamana nyama no be colonel Assimi Goïta ko o ko fe o ka délégation ma minum be awai ka do lu fara la nyanga unana awai ka do nulu jera ka nyoye président awai ka do ubole o keneka o ma fenvo ma ye koyi hakilla jigina CEDEAO awai ka do ale décision ta septembre ko le mugo ani fla fo awai ka do ka dugu bela jile kofe ta fo nyedda New York jamana ka 77e assemblée générale min no kera Nations Unies tola utara kata nyonye o keneka ko ba laje jamana nyama sababu nyongo ubolu blakana luka seka na kana négociation ke na kuma nyonya ke akode stratégie la minya awai ka do nie jatemineke CEDEAO aleya awai ka do ayira ka fo minya wuli ka joni chasiri min no lukera suba be fuli la se awai ka do mawma ko sobe sabo kera so biye ma sababu nyongo awai ka do uluko ni blala ulu blali o kera ni sonja bay ma binani ani woro do ka do ko lu de tura akop mana bi doni min ko be minya awai ka do bomako ale ko ni be doni min ko be ayi wuli ka joni chasiri beke fem be no be ka dabo iba abema folo ngore tala ko yi aw yere kana kana do ko imbi tabulo minga min keledo aka se ka do ni se ka to awai ka do nyini fe obi ke soro fe nyi ndo ko mana bi doni min ko bi CEDEAO mo nana unana chugumi utara te famo fo maye andi fen kalama nga akuma be ka boko ngono de akuma ka chane makacham ne yɛrɛ ka maa ba dɔ bɛ yen o ka paji Facebook sanfɛ ne ye cikando mɛn ko in na n t'a dɔn n'i y'a mɛn ngoni komi e ba do Nura FM kɔnɔ la yan kunnafoni jatigi tɔn an ka ca an tɛ sɔnni sigi a kan n'o tɛ kuma mɛnna la dɛ ne ka maa min don n ka maa ba do koyi wa a ka paji sanfɛ nkalontigɛ maloya b'a la a y'a jira dɔw ye kunnafoni dɔw di CEDEAO maa ninnu nalen a b'i n'a fɔ n y'o fɔ ka da kan dɛ ko min ye an ka jamana ɲɛmaw u taara maa ninnu maa naani ta olu la ka na n'u ye k'u sigi ka kuma a ye kuma min do komi ninnu ye wo ye libération a y'u libéré immédiatement a y'u kɛ ta immédiat a yɛrɛ ka dɔ f'u ye sans condition aw yɛrɛ ye maa na sɔn min a y'a ɲɛ f'u ye jaa a bɛ komi maa ninnu yɛrɛ ne y'a fɔ ivoirien ɲɛna nka aw b'aw ka journaliste minnu ye vɛsiba donna ka t'u sigi ka Mali buruja ka Mali dɔgɔya u bɛ maa wɛrɛ ka baara de la dɛ u t'aw ka baara la population o de ka k'o fɔ aw ye dɛ kosɛbɛ siga t'a la parce que maa ninnu minnu sigira ka kuma jamana ɲɛmaaw nana cogo min malo de ye sigi fɔ u bolo a kɛra ten u yɛrɛ sigila aramu maa minnu nana kuma ko a yira ko dugujɛ in tɔgɔ yɛrɛ Sud-Afrique maa fila b'a la ani Sierra Leone maa fila olu fila de kumana fɔlɔ yɔrɔ kɔni Côte d'Ivoire ko t'o la mercenaire ko tɛ a ɲɛma an kɛra kuma mercenaire ko kɔni wa n dɔgɔ kumana an ka sigi k'a tɔ lajɛ ko in ye min ye a bɛ ɲɛ dɔn Mali kɛra siga t'a la koyi u tɛ se ka déclaration kɛ tiɲɛ de dir'u ma complot min don ani fɛn min don o de yiral'u la donc cɛ in bɛ k'a kɛ cogo min
a fɔra dɔrɔn donc ala fɔ a banna i tɔma min k'a kɛ cogo min na o de y'a kɛ cogo ye bon ne yɛrɛ kɔni hakili la k'a fɔ n tɔma Asimi walayi komi diɲɛ bɛɛ nana n'i ye diɲɛ bɛɛ bɛ ka na farafinna bɛɛ bɛ ka na fara ɲɔgɔn kan ka na kuma sans problème bɛ yɔrɔ min réalité ye min ye i b'o labɔ dɔrɔn k'a da lɛfɛ kɔnɔ a banna n'an b'u labila cogo min n'a bɛ kɛ cogo min kiiri tigɛlen kɔ o fana ka kɛ an ka taa ten wa ɲɛma nin ko in fana filɛ nin bunakun kan nin o sabu k'a bɛ kiiri bunakun kɛnɛ aw y'o de fɔ an bɛ don min na ko an ka magistrat fɔlɔ y'ale di ni kiiri tigɛra ka k'u bila u ka minɛn kɔnɔ k'a dɔw yɛrɛ ye min kɛ u yɛrɛ ka jɔnkwalaw fɔ o kumana ni fɛɛrɛ min bɛ kɛ o bɛ kɛ dɔrɔn a banna ko in ma gɛlɛya yɛrɛ fɔ a ma gɛlɛya o a ma gɛlɛya kɔni a fɔra Alasani ɲɛna dɔrɔn jɔnwala fɔ i taara Togo a ye yafa n ma i ka mɔgɔw ye jɔnwala fɔ ye o kɔfɛ o suma ko dugumaja nana pa k'a jɔ ko Asimi ko changement ko échange a tile kelen ma échange fɔ o ma fɔ o fana min abada ala k'a ni sababa bɛn an ka taa siga t'a la balima ka ɲɛma an bɛ taa indépendant ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni ale ye mun ye jɛmɛfɔla cɛjan a ka concours nafa b'a yɛrɛ kan mun ye indépendant o kumara u ko an ka premier ministre mun tun bɛ n'o de bɛ docteur Sogɛl Kokala Mayiga ko fɔ ɲɛma an bɛ don min na komi bi ko kɔrɔbɔrɔkɛ ko a dalen bɛ a ka so dɛ awɔ kɛ Sogɛl sigira so wa a b'a ka so awɔ ala yanyi ni ye koba ye yangaw bolo ni ye koba ye giɲɔgɔn jugu mana sɔn min da i la fo k'i sa o jogo la o Sogɛl jɔlen tourné kɔrɔbɔrɔkɛ b'a ka so bi k'a Mayiga kosɛbɛ kuma ɲɛna siga t'a la bisimila mun ye fatirikɛ ba ye a y'a jira k'a fɔ ko mun ye kalo 2 i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye docteur Sogɛl Kokala Mayiga maa dɔw kun y'a jira k'a fɔ n'o b'a kanubaw yɛrɛ kofɔ ko a bɛ report forcé la ko a ka médecin ko o y'a bila ka taa mun ye sɛgɛnnafiɲɛbɔ diyagoya la fatirikɛ fɔ la e jɔ dɛ qui est wa mun de ko vous pouvez toujours manipuler les Maliens mais pas tout le monde la France et Ado la CEDEAO Asimi ɲɛma a ka tɛmɛ n'a ye kɔrɔ ala y'a faamuya nin bɛ fɔ ne ka page kan k'i to yen bilen Banir ka taa kana ne ka Asimi n ka page adamaden dɔw bɛ yen ne de bɛ n ka forfait ta ne ta ye n ka téléphone walahi adamaden dɔw bɛ yen hali n'i ye tile lɔbu a fɔ a ye ko fo ka diɲɛ wuli an ti Maliyɛnw manipuler n'an donn'o la diɲɛ don o don ala yɛrɛ kana to an na parce que n'i y'a mɛn i bɛ karisa manipuler i bɛ fɛn dɔ de minɛ ou bien fɛn dɔ de bɛ di Dieu merci nous on est là on travaille très tranquille a banna maa si tɛ taa kɔnɔ voilà mais i bɛ ninnu fɔ i bɛ t'u fɔ yan fɛ voilà yan tɛ bilen siga t'a la wari fɔ bye bye baba bloqué to c'est fini an ka taa bisimila an ka taa barama ka ɲɛma hali bi an bɛ taa mun ye an ka docteur Sogɛl Kokala Mayiga ye a bloqué a mɛnna i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye septembre kalo tile 30 ko docteur Sogɛl Kokala Mayiga ko a bɔra mun ye polyclinique Pasteur de Bamako o kɔnɔ ko an bɛ don min na ko bi docteur Sogɛl Kokala Mayiga ko a kɔni dalen ma a ka so wa mun ye wulikajɔw bɛ ka segin walasa furakɛli tɔw baara ko u bɛ se ka kɛ cogo min na patirikɛ b'a ka fɔ la a ko ni hakili b'a la kabi uti kalo tile 10 mun ye docteur Sogɛl Kokala Mayiga ye ko mun ye farigan kɔni ko o y'a sɔrɔ mun ye docteur Sogɛl Kokala Mayiga a ye tile 10 ɲɔgɔnna a y'o kɛ mun ye clinique mun bɛ n'an ka ma polyclinique Pasteur de Bamako i bɛ na ye k'a fɔ ko a ye tile 10 ɲɔgɔnna ko a y'o kɛ waati tɛmɛnenw na an bɛ don min na ko bi docteur Sogɛl Kokala Mayiga ko a kɔni seginna ka taa a ka so mun ye fatirikɛ ba ye a y'a jira k'a fɔ ko min ye an bɛ don min na ko bi n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko a nɔna bilala fɔlɔ maa fɛn n'an ka ma ko colonel Ablaye Mayiga ale kɛra premier ministre par intérim nka ɲininkali bɛ yɔrɔ min na docteur Sogɛl Kokala Mayiga o sababu kɛ a kɛrɛfɛmaaw y'a jira k'a fɔ ko bi ko fari kɔni ko a dolen don kosɛbɛ alhamdulilayi a fari ko a dolen don ɲininkali mun bɛ nin waati na o de ye docteur Sogɛl Kokala Mayiga a sigilen mun filɛ nin ye ɲɛma ka taa a ka denbaya la o sababu kɛ mun ye furakɛli baara tɔ ko u bɛna boloda ye n'a a banna pewu ko docteur Sogɛl Kokala Mayiga ko a bɛ segin ka na premier ministre la wa ɲɛma ko nin ye ɲininkali mun ne to min ko a bɛ sigi mun ye fatirikɛ ba ye a ko ni kɔni hakili b'a la mun ye septembre kalo tile 24 maa mun kɛlen bɛ ka docteur Sogɛl Kokala Mayiga ka a nɔna bila bi n'o de bɛ premier ministre par intérim kɔfɛ colonel Ablaye Mayiga dankɔrɔba ye dusukuru mun ka kalan Nations Unies na ɲɛma a kɛra sababu ye majamugu ni ko o surutu a ka jamana in kɔnɔna la maliden bɛɛ lajɛlen ye tɛgɛrɛ caman ko o fɔ a ko ko mun ye ale bɛna to a nɔ in na wa walima mun ye docteur Sogɛl Kokala Mayiga a bɛna segin ka na kura ye nafolo filɛ nin an y'a sɛbɛn ka bɔ indépendant o kɔnɔ mun ye fatirikɛla jɛkulu olu ka fatiri don Madu Mayiga ɲɛma i bonya o b'a la min ye awɛ ka dɔ Samba Jara awɛ ka dɔ a bɛ Kayi k'a ka d'a ye ko relais dɔ k'o ka sama Kayi min ye awɛ ka dɔ i b'a fɔ Samba ye anw ni
partenaire FMB n'an bɛ ka baara kɛ olu yɛrɛ de y'a ye k'a fɔ u ka sigida la anw ka kunnafoni nafa ka bon olu ma kosɛbɛ a nafa ka bon sigida ma kosɛbɛ sabu o y'o sigikun ye a kɛra tuma u ye fɛɛrɛ ni dabaliw kɛ an bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ cogo min an bɛ se ka to kunnafoni bi tɛmɛ kunnafoni tɛmɛli min ɲɛ awɛ ka don ti fɛn d'an ma an ti fɛn d'u ma min ɲɛ awɛ ka don a bɛ kɛ bonya ani karama kɔnɔ arajo yɛrɛ ka laɲini n'a ka hakilina ye min ye a bɛ kɛ o de kɔnɔna la o kuma kayi ni maa minnu bɛ yen n'u bɛ fɛ k'a sɛlɛ ni arajo so sɔrɔla min b'a sɛlɛ problème t'a la ala ka jɛ an b'a la tɛmɛ an tɛ kayi kɛrɛfɛ arajo so dɔ tun bɛ yen ale tun b'a sɛlɛ an bɛ dugawu kɛ ala ka ni sababa bɛɛ tuguna Traoré an b'ale ka fasiri an b'o ta président min bɛ yen n'a bɛ Sierra Leone tɔgɔ la Julius Maada Bio n dɔgɔ k'i k'a dɔn k'a fɔ a nana anw fɛ jamana in kɔnɔ ka na bɔ anw ka colonel u nali hali bi min ye sɔrɔsi maa 46 k'a dɔn k'a fɔ minnu tɔn bɛ yan awɛ k'a dɔn a na kɛ ji bɛ ka da o de sɛnɛ kan ne yɛrɛ wuli ka jɔ kɛ ka se ka olu kuma ɲɔgɔn la a ko n'i y'a lajɛ hali awɛ k'a dɔn a kɛra yɔrɔ ye bi yɔrɔ min diɲɛ président bɛɛ lajɛlen farafinna u kɔni bɛ ka awɛ k'a dɔn ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ min yalima a na kɛ awɛ k'a dɔn u ka nafa wɛrɛ de bi yan wa kɛmɛ a sigilen don a ko ɲininkali nafa bɛ ala kosɛbɛ sabu n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ min ye awɛ k'a dɔn kosɛbɛnin na Gana ɲɛmaaba min ye Nana Akufo-Addo ale ni awɛ k'a dɔn Gambi Adama Barrow ninnu kɔni kun nana anw fɛ jamana in kɔnɔna na a kɛra jeudi don kalo tile 29 san 2022 dugusajɛ juma kalo tile 30 président min filɛ nin n'a bɛ awɛ k'a dɔn Sierra Leone président ko fɔ Julius Maada Bio i k'a dɔn k'a fɔ ale nana anw ka colonel fɛ n'o bɛ awɛ k'a dɔn président Assimi Goïta n'a bɛ ale ko fɔ a ko de siratigɛ la n'i ye jateminɛ kɛ k'i b'a ye k'a fɔ chef de l'état colonel Assimi Goïta a taara awɛ k'a dɔn aéroport belebele min bɛ anw fɛ n'o ye aéroport international ye n'a b'anw ka jamana ɲamakɔrɔ dɔ tɔgɔ la Ibrahima Modibo Keita la Modibo Senu Baba Modibo awɛ k'a dɔn waati min pankulu in jiginna awɛ k'a dɔn Assimi belebele a ye awɛ k'a dɔn kunbɛnni kɛ n'o ye a tɔɲɔgɔn ye min bɔra awɛ k'a dɔn Sierra Leone a ko kɛnɛ kan premier ministre par intérim colonel Ablaye Maiga ale tun bɛ yen président min bɛ yen n'a bɛ conseil national de transition ko fɔ n'o bɛ awɛ k'a dɔn colonel Maliki Diop n'o b'o ko fɔ ale fana tun bɛ awɛ k'a dɔn kɛnɛ in kɔnɔna na o n'a ɲɔgɔnna caman an ka maaw hakili lajigi k'a yir'u k'a fɔ négociation minnu bɛ yen n'o bɛ ka kɛ min bɛ se ka to maa 46 min b'an bolo olu bɛ se ka labila cogo min bonya ani karama kɔnɔ maa si kana jogi a da fɛ k'i k'a dɔn k'a fɔ o fɛɛrɛw de bɛ ka tigɛ o de y'a to min ye jamana ɲɛmaa minnu bɛ yen n'olu bɛ awɛ k'a dɔn CEDEAO tɔgɔ la olu ye awɛ k'a dɔn wulikajɔ kɛ ka ɲɔgɔn ye min kɛ kalo tile 29 i n'a fɔ an bɛ k'a fɔ cogo min kɔni y'a jira k'a fɔ Gana ɲɛmaaba Nana Akufo-Addo a n'a jɛɲɔgɔn Gambi tɔgɔ la Adama Barrow ninnu ka wulikajɔ kɛ u ka na anw fɛ jamana in kɔnɔ nalen tɔgɔkaw ka awɛ k'a dɔn ministre min b'u ka jamana ni jamana wɛrɛ kɔɲɔw ɲɛnabɔ n'o bɛ awɛ k'a dɔn Robert Dusse ko fɔ ani CEDEAO yɛrɛ ka médiateur n'o bɛ Goodluck Jonathan ko fɔ u nana anw fɛ u ye l'heure caman u y'o kɛ min bɛ se k'a to awɛ k'a dɔn ni jamana ɲɛmɔgɔw u bɛ ɲɔgɔn ye parce que ko a ko awɛ k'a dɔn a ko kun jara maa kɔni ma se k'a dɔn fɛn kelen min bɔra a kɔnɔ o bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ an nana ye k'a fɔ Julius Maada Bio ale ye awɛ k'a dɔn Sierra Leone o ɲɛmaaba ye ale fana ye suurula anw ka jamana in kɔnɔna na ale kɔni nana ka na bɔ anw ye parce que y'a jira k'a fɔ waati min ale bɔra ani colonel Assimi Goïta ka ɲɔgɔn ye kɔfɛ a y'a jira k'a fɔ ko awɛ k'a dɔn ale ka nali min filɛ nin ko visite de don ka na bɔ an ye a balimakɛ min ye a frère a baarakɛɲɔgɔn a teri k'ale nana awɛ k'a dɔn ni ka na bɔ olu de ye yanni yɛlɛma ka kɛ k'ale kun nana yɛlɛma kɛlen fana ko jagoya don k'ale ka na k'ale nali ti dɔwɛrɛ ko ka na hakilina fɔlen kɛ ani Assimi ni ɲɔgɔn cɛ min bi tali kɛ awɛ k'a dɔn olu jamana fila Sierra Leone ani Mali anw ka intérêt ani nafa min bɛ sɔrɔ awɛ k'a dɔn sira min fɛ o kunkulina kelen ta an ɲɔgɔn bolo ka se ka baaraw kɛ a ko awɛ k'a dɔn ale nana fana expérience min b'ale la ani kodɔn min b'ale la sabu ale ka jamana a ye nin ɲɔgɔnna traversé o kɛ anw filɛ nin ye awɛ k'a dɔn wuya min fɛ jamana fana donna o gɛlɛya in kɔnɔ kosɛbɛ a ko kumana sa ale ka wulikajɔ ka na o de ka kuma ɲɔgɔnyaw kɛ yalisa hali bi faamuya bɛ se ka sɔrɔ a la a ko n'i y'a jateminɛ a y'a ɲininka a ko ko min ye maa 46 ye siga t'a la olu kɔni bɛ kuma o kan olu kumana wa olu bɛ k'a lajɛ télé la fɛɛrɛ min bɛ se ka sɔrɔ ɲɔgɔn faamuyaw ka kɛ min bɛ se k'a to awɛ k'a dɔn ka se ka awɛ k'a dɔn labila parce que ko a ko Sierra Leone ɲɛmaaba n'o bɛ Julius awɛ k'a dɔn Maada Bio kɔfɛ a y'a jira k'a fɔ min ye awɛ k'a dɔn transition a bɛ taabolo min kan ale bɛ ala de deli min ye bɛn ani kelenya ka se ka na lakana ka se ka na élection ka se ka kɛ télé la min bɛ se k'a to awɛ k'a dɔn civil fanga u bɛ se k'o ta cogo min hali bi jamana fila in u bɛ se ka taa ɲɛ cogo min o kumana sa min ye fasiri ye a ko Sierra Leone président Julius Maada Bio dɔgɔ siga t'a la a nana anw fɛ yan a nana anw kuma ɲɔgɔnya o kumana min ye awɛ k'a dɔn libération dans l'immédiat n dɔgɔ o bɛ ka kɛ kuma ɲɔgɔnya ye Assimi de ka farin Allahu akibar siga t'a la ɲɛma
ina ko bɔra k'i da don kɔrɔfɔ mun na sisan o sabu kɛ mun ye Sierra Leone mɔgɔw ka délégation mina don min na mun ye Sierra Leone ka 2 ani Sud Africain 2 Sierra Leone masakɛ wulila joona ko ale semo la pewu o de to ale na kun ye dɔ ye tubabu y'a fɔ minɛ cɛmɔgɔ tɛ ne ni Mali an kana se ɲɔgɔn ma minnu bɛ nin baara ninnu kɛ o b'a kɛ n dɔgɔ n ka cɛ an kana ɲɔgɔn nɛgɛ awɔ cɛ tɛ 2 ye sa cɛ ye 1 dɔrɔn de cɛ ye 1 dɔrɔn de 1 pewu wallahi a ye bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan Nations Unies secrétaire général ba in bɛ kuma fan fɛ a b'i den ka kuma n'a kumana ni an ka ale y'i dabɔ ka kuma yɔrɔ min Ablaye Mayiga y'a fogi a kunkolo a tɛnbara sanfɛ a donn'o ko cogi a y'i kari ka don so kɔnɔ a ma bɔ bilen a taara so Basumu bɔra kɛlɛ a kɛlen bɛ ko dɛgɛji bɔnnen jakuma tɔ Ablaye bɔra cogi o donna o fana bɛ bara kɔnɔ fɔlɔ o tɛ ka fɛn fɔ ɲɛmaa mina mun fiyɛ nin ko in donni laban Asani kɔni cɛw tɔlen don o bilama o bɛ cogo min a bɛ tiɲɛ fɔ an bolo yɛrɛ fana ye problème sɔrɔ parce que Niger Burkina ta in b'a ɲɛ ye a b'a ɲɛ a bɛ ɲɛ sa a bɛ ɲɛ an ka taa don dɔ la an ka taa ɲɔgɔn na dɔrɔn bani a bɛ ɲɛ n'an dara ɲɔgɔn na bilahi a bɛ ɲɛ siga t'a la Ala k'an ni sababa bɛn ami ɲɛmaa an bɛ taa hali bi an b'a yira kanubagaw la k'u sɔgɔlen bɛ Nuru FM na 94 tɔmi murumuru 5 an ka wele sira 76 33 43 03 ɲɛmaa tigɛ toli kelen ale bɛ tigɛ bɛɛ lajɛlen ko o siɲɛ an ka na transition o kɔnɔna la n'an nana transition kɔnɔna la i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko kunukɔnɔmaa bɛɛ lajɛlen hakilina ye ba tigɛ ko ɲuman ye nka ɲɛmaa bozo kelen minnu b'a la olu ka kɛ farati ye dɛ siga t'a la a ko transition kɔnɔna la i bɛ na ye k'a fɔ ko maa dɔw b'a kɔnɔ olu ka baara bɛnnen don business de ma wa mun ye affaire salu n'o de bɛɛ yurugu dunko jugu ni ka taa fara ko caman kan ɲɛmaa k'olu bɛɛ lajɛlen kelen bɛ k'i yɛrɛ sɔrɔ an bɛ don min na komi bi an ka transition a kɔnɔna la mun ye fatirike ba n'o de bɛ Amadu ne Mahamani n'o o ba ale kofɔ a ko transition n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ a sigira sen damadɔ kan an ko Mali kura yɛlɛma ɲɛmaa o tɛ taa abada fo malidenw an yɛrɛ o ka yɛlɛma nka n'an ko Mali kura ɲɛmaa ko ni maliden kura ko o ma sigi sen kan ko baara in ko a bɛ kɛ tɔ ka jɛ o de kun kɔnɔna la mun ye Amadu ne Mahamani ka bɔ mun ye Azala Express kɔnɔna la a yɛrɛ k'a fɔ an ka jamana in bɛ taabolo min na n'a fɔ ko bi ɲɛmaa ko diɲɛ don o don i b'a ye k'a fɔ ko min ye opérateur économique olu kura de bangena jamana in kɔnɔ ko diɲɛ don o don i b'a ye k'a fɔ ko min ye politique kura ko de bɛ bɔ an ka jamana in kɔnɔ la a ko n'i ye transition yɛrɛ taabolo jateminɛ k'a lajɛ an bɛ don min na ko bi ɲɛmaa ko a bɛ maanifin caman bɛ a b'olu kamana gan o sabu kɛ i bɛ ye k'a fɔ ko mun ye jɛgɛjɛkulu dɔw bɛ transition kɔnɔ la ɲɛmaa olu yɛrɛ ka ala deli tɛ abada transition ko a ka ban o sabu kɛ olu b'u ta sɔrɔ a kɔnɔ la olu mago tɛ Mali ko la olu mago tɛ Assimi ko la nka n'i ye ko jateminɛ k'a lajɛ i bɛ na ye k'a fɔ ko o jɛgɛjɛkulu minnu olu bɛ transition kɔnɔ la sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na ko dɛmɛ de bɛ ta olu sɛgɛrɛ maa yɛrɛ t'a dɔn u ka dɛmɛ bɛ bɔ fan o fan u bɛ dunun bɛ fɔ baaraw bɛ fɔ sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na mun ye ɲɔgɔn ye baw bɛ kɛ mun ye kulonkɛ baw bɛ kɛ u b'a bɛɛ lajɛlen kɛ mun ye an ka jamana faama n'o bɛ kolonɛli Assimi Goyita ko fɔ u b'a bɛɛ lajɛlen kɛ ale tɔgɔ la k'a sɔrɔ mun ye Assimi ɲɛmaa k'u ta tɛ Assimi ko ye siga t'a la k'u ta ye yɛrɛ ko ye Fatigi b'a ka fɔ la a ko a kɛra sababu ye u ye malidenw ni ka an fara o sabu u ye maliden dɔw yira k'a fɔ k'olu ye fasoden juguw ye maa dɔw bɛ yen ɲɛmaa ko politikimaw don an bɛ don min na ko bi olu fana kɛlen bɛ ka n'u sen k'a sɛbɛkɔrɔ ɲagami mun ye transition o kɔnɔ la a ko fɛn mun yɛrɛ bɛ n'o ka jugu n'a bɛɛ lajɛlen diɲɛ don o don i bɛ opérateur économique kuraw dɔ sigilen sen kan an ka jamana in kɔnɔ la dagabana marché bɛ ta ka d'u ma ɲɛmaaw t'a dɔn wa u t'a dɔnna kabi ɲɛmaaw t'a ɲɛɲini k'a dɔn wa sanga ni waati bɛɛ lajɛlen marché baw de bɛ ta ka kalifa olu ma a ko n'o bɔra yen ɲɛmaa fɛn mun fana bɛ n'o ka jugu ɲɛmaa i bɛ na ye k'a fɔ ko sifinnaka dɔw bannen don baara ma bi pewu n'o bɛ jeunes kɔfɔ olu bannen don baara ma pewu mun ye dɛmɛ u bɛ ka sanga ni waati bɛɛ lajɛlen duuru bɛ fɔ labɛnbaw bɛ kɛ ɲɛnajɛbaw bɛ sigi sen kan k'u bɛ ka kɛ ka transition k'a dɛmɛ o de hukumu kɔnɔna la ko ɲininkali to min ko a bɛ sigi ninnu bɛ nin labɛn minnu kɛ tan ninnu bɛ nin baara minnu kɛ tan ɲɛmaa k'u b'a nafolo a bɛ bɔ min nafolo minnu na a bɛ bɔ ka don nin ko in dafɛ ɲɛmaa ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ a bɛ sɔn ka kɛ sababu ye ni ka an ka musaka ko caman bɛ ko o ɲɛnabɔ o transition u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ ɲɛmaa n'u ma ɲɛ k'a fɔ k'u ko Mali kura
mali kura tɛ taa abada akilina kura kɔ mali kura tɛ taa abada mun ye maliden kura kɔ maliden kura minnu bɛ nin waati na n'u ye fanga kɔrɔ minnu mara ka tɛmɛ hali bi ɲɛma olu kɛlen bɛ ka n'u sen fereke transition senkɔrɔla la o de kun kɔrɔ a bɛ ɲini Asimu n'a ka jɛrɛjɛ k'u k'a lajɛ dɛ ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen kɛ ɲɛma u ka ko in lajɛ ji ɲɛma jɔlen na ka taa transition kɔfɛ dɔw b'a kɔnɔ u ka baara bɛnnen tɛ foyi ma business marché mun ye opérateur économique b'o la sifinakaw b'o la Asimu fana b'o la bamananw ka kuma don dɛ ni i teri tɛ cɛ f'i ye i jugu sara k'a f'i ye dɛ jugu sara ni ma ma ɲɛ f'i ye anw kɔni bɛ ka min f'i ye anw ta ye a bɛ bɔ fasoro kɔnɔ an b'a las'i ma bisimila kosɛbɛ kunnafoni minnu filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ Azala Express kɔnɔna la Amadu Mahaman ale ye fasiri kɛ baara ye Madu Mayiga ɲɛma i bonya o b'a la Bokar Tarawele bɛtɛ nin dɔn an bɛ ɲɛ awɔ i k'a dɔn an bɛ taa Kɛɲɛba Gindensu min ye tuuru tigana l'école karamɔgɔ don n dɔgɔ ale b'a lamɛn kosɛbɛ awɔ i k'a dɔn an b'a fo ka waleɲuman dɔn k'a ni cɛsiri min ye Bokar Ture ana kɛ awɔ i k'a dɔn Sotiba an ka foli bɛ Sotiba ka bɛɛ ye minnu bɛ ka an lamɛn Nura FM awɔ i k'a dɔn a kumasoba in kɔnɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan fɛn sɔgɔn banna a bɛɛ lajɛlen k'i bisimila ni Ala sɔnna ça ne serait pas de couscous ou la mangue de sauce Bokar Tarawele bɛtɛ min ye awɔ i k'a dɔn Meme Sanogo ale ka fasiri o bɛ an bolokɔrɔ a bɛ lɔbu kɔnɔ Bokar Tarawele bɛtɛ n'i bɛ diɲɛ fɛn o fɛn min na min ye awɔ i k'a dɔn janto n yɛrɛ la o kɔrɔcogo awɔ i k'a dɔn o de bɛ ɲɛ a ko la kosɛbɛ o de siratigɛ la a ko awɔ i k'a dɔn Faransi ani a ka complice CEDEAO olu kɔni kɛlen bɛ ka wuli ka jɔ awɔ i k'a dɔn sugu bɛɛ kɛ min bɛ se ka to kumakan jugu ani kumakan lankolon olu bɛ se ka ta ka ɲɛsin aw ma cogo min a k'o de siratigɛ la n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ anw ka awɔ i k'a dɔn bɛ taabolo min kan i ko bi autorité minnu bɛ yen n'o ye nanzaraw ka autorité ye mun de bɛ yen u ma min ta awɔ i k'a dɔn ni ka ɲɛsin anw la gosili ma mun de bɛ yen u ma min ta ka ɲɛsin awɔ i k'a dɔn anw lajabali ma ani anw tɔɔrɔli ma o kumana sa min ye awɔ i k'a dɔn kumakan sugu bɛɛ u y'a bɛɛ ɲɛsin u y'a bɛɛ d'anw ma walayi diɲɛ kuma bɛɛ kuma yɛrɛ tɛ ɲɛmangu dɔnko de banna pewu an ka foli bɛ Pakala ye Pakala international joli b'a Pakala n'u ye ballon ta a ka waati la u b'a dɔn kosɛbɛ awɔ a bɛ fo ni Pakala attaque ou bien couloir min mana ballon minɛ n'i bɛ ka na i bɛ maaw de kule k'a mɛ tribune na attention Pakala bɛ nalen Ala ka n'i ci n'a y'i furan dɔrɔn o bɛ taa jibali i bɛ bila ko woro bɛ sara n kɔrɔkɛ bɛ fo kosɛbɛ Zahara o ye tɛ duman ye awɔ ani nouveau soleil an ka foli bɛ awɔ i k'a dɔn nouveau soleil maaw ye ani tɛ Zahara n kɔrɔkɛ an b'a fo min ye awɔ i k'a dɔn Pakala international Bokar Tarawele bɛtɛ a ko de siratigɛ la n'i ye jateminɛ kɛ mun de bɛ an ma min mɛn nin waati laban ninnu kɔnɔna na a dɔw yɛrɛ bɛ yen Emmanuel Macron o min ye awɔ i k'a dɔn nanzaraw ka ɲɛma ye a bɛ bɔ ale yɛrɛ de da fo ka taa se a ka ministre dɔw ma o bɔlen kɔ yen dɔw bɛ yen olu b'u sen da awɔ i k'a dɔn nanzaraw ka ɲɛmaaba o sen nɔ la n'o ye awɔ i k'a dɔn anw ka farafin ɲɛmaa dɔw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Alassane Dramane Ouattara mun bɛ yen u tɛ ka kuma sugu min ta ka ɲɛsin anw ka awɔ i k'a dɔn jamana marabaaw ma nɛni bɛɛ tɛ awɔ i k'a dɔn fanɛni ye nɛni bɛɛ tɛ banani ye nɛni bɛɛ tɛ awɔ i k'a dɔn i hakili bɛ dɛnni sugu minnu ye ba dɔw bɛ yen nɛni ka fisa hɔrɔn ma ka tɛmɛ olu kan mun de bɛ yen Mohamed Bazoum ale ma min ta bi ka ɲɛsin anw ka jamana marabaaw ma Umaru Sisoko Embalo an foyi tɛ awɔ i k'a dɔn ninnu tɛ ka minnu fɔ u bɛ ka gosili da anw kan u bɛ k'an ɲɔgɔnti k'an kɔrɔmatigɛ awɔ i k'a dɔn k'an furi a k'o de siratigɛ la n'a ma ɲɛ a bɛ ten min ye awɔ i k'a dɔn ko in f'an k'a lajɛ bamananw ka kuma don dan bɛ fali ku sabanan a k'o de siratigɛ la min ye anw ka jamana marabaaw n'o ye anw ka autorités ye awɔ i k'a dɔn ministre min bɛ yen n'o bɛ premier ministre par intérim kofɔ colonel Ablaye Mayiga ale kɔni ye wuli ka jɔ kɛ ka taa nin bɛɛ nin yɔrɔ d'a ma tribune na n'o bɛ Nations Unies awɔ i k'a dɔn olu ka tribune n'o b'o kofɔ a y'u bɛɛ choqué kelen an bɛ donnin min na i ko bi choqueli awɔ i k'a dɔn nɛn yɛrɛ bɛ ɲini ka don a joli la sa n'i y'a jateminɛ min ye awɔ i k'a dɔn nanzaraw ka ɲɛmaaba champion ale de y'u ka champion ye kumakan kuntanw ni awɔ i k'a dɔn kumakan lankolon olu fɔli la ka ɲɛsin awɔ i k'a dɔn anw ka jamana ɲɛmaaw ma a ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'i ye jateminɛ kɛ a bɛ kalo caman bɔ an cɛ a bɛ kalokanw ni manamanakanw ni kuma kɔnɔsutɔmɔkanw a bɛ k'olu dama de ta ne ka ɲɛsin awɔ i k'a dɔn anw ka jamana in o kɛra a marabaaw ma a ko dun ye fɛn ye fɛn min awɔ i k'a dɔn maa man ka jɛn n'a ye a ko sabu n'i ye jateminɛ kɛ nin jɛ mun de bɛ yen a ma min fɔ a ko waati tɛmɛnenw na min ye Emmanuel Macron waati min na awɔ i k'a dɔn Choguel kumana Nations Unies kɛnɛ kan bɛɛ y'a mɛn awɔ Macron ye jɔsili ani dɔgɔyama ni nɛni a ye minnu ta ka ɲɛsin Choguel ma fo ka taa fɔ ko nin ko min filɛ nin mɔlɛla ko don wa ko awɔ i k'a dɔn a bɛɛ lagosi ta ka ɲɛsin aw yɛrɛ ka jamana ma jango tɛ ko n'a bɔra maa fɛn fɛ maa min bɛ yen minnu yɛrɛ tɛ sariya kɔnɔ sabu u bɔra awɔ i k'a dɔn
ta fila k'u bɔra o de galaga kɔrɔ Emmanuel Macron n'ale sera k'o fɔ ale ma away ka dɔ kuma kologirinw fɔ ale ma lagosiriw kɛ anw ɲɛ bɛ min na o ye anw ka ministres bɛ min fɔ an ɲɛ b'o de la a ko Emmanuel Macron yɛrɛ dama tɛ ko a ka ministre min bɛ n'o ye affaires étrangères ministre n'o bɛ Catherine away ka dɔ Colonna kofɔ ale septembre kalo tile fila a ye kuma caman fɔ a y'a jira k'a fɔ anw ka away ka dɔ gentil ko gentil o ye anw ka marabaaw ye ko ninnu kɔni k'u bɛ ka taa sira min fɛ u bɛ ka dɛsɛ waati bɛɛ u bɛ ka dɛsɛ u ka dɛsɛli o dogo o de y'a to ko an ka mɔɔw bɛ ka away ka dɔ nin waleya sugu ninnu k'u bɛ k'o ta ka away ka dɔ o ɲɛsin jamana kɔnɔ denw ma ani diɲɛmaaw ma min ye away ka dɔ Jean-Yves Le Drian ale fana ye don o sen fɛ basi tɛ yen Le Drian fana ma min fɔ bɛɛ hakili b'a la janvier kalo tile 27 san 2022 Le Drian away ka dɔ a ye kuma caman fɔ sabu nin bɛɛ kun ye mun ye an ka mɔɔw ye wulikajɔ min kɛ min ye away ka dɔ accord de défense an y'o min bali Faransi la k'a fɔ k'an ti jɛn n'a ye bi an ti jɛn n'a ye sini ka kila tuguni u ka force takuba ka ambassadeur a n'a ɲɔgɔnna caman an y'o min kɛ dɛ o de kɛn bɛ sababu ye Faransikaw ani Emmanuel Macron n'a jɛɲɔgɔnw k'o ka gɛlɛ sugu bɛɛ ta ni ka anw sɛgɛrɛ a k'o ka bɔ yen CEDEAO jamana ɲɛmaaw olu fana y'u sen don away ka dɔ u ka baba commandant o sen dannaw u y'u sen da o la sabu away ka dɔ ni baba commandant ye min fɔ n'olu yɛrɛ m'o dɔnkili kelen in da c'est tout c'est fini Alassane Dramane Ouattara Mohamed Bazoum ninnu filɛ nin ye away ka dɔ kuma si tɛ yen u ka min ta ka ɲɛsin maaw ma ko jumadon kalo tile kɔnɔntɔn n'o ye juillet kalo 2021 sommet extraordinaire ba min n'o kɛra away ka dɔ G5 Sahel tɔgɔ la Bazoum a ye min fɔ o ma dogo maa si la k'a jira k'a fɔ min ye an ka sɔrɔsiw n'u dɛsɛra kɔrɔn fɛ n'u dɛsɛra kɛlɛw la k'u bɛna ka na fanga ta yalima ko jɔnni bɛ taa kɛlɛ kɛ away ka dɔ u nɔ la ye Bazoum ye a ma da o dɔrɔn ma koyi f'a ye Mali yɛrɛ ta tɔgɔ ma anw ka colonels k'olu ta k'u kɛ misali ye a ko kuma na sa Umar Ambalo ale fana ye min fɔ o don ko n'a ma ɲɛ ko away ka dɔ secrétaire général Nations Unies k'o kuma na jagoya don ale Umaru Umbalo Sissoco n'ale fana ma kuma dɔrɔn Balo de kɛ to k'a jɛ Ami Balo de a fana ye nin kuma kuntanw de ta ni ka ɲɛsin fasodenw n dɔgɔ nin bɛɛ kɛra ninnu ye nin kolokolokanw n'a ŋunuŋunukanw bɛɛ fɔ an ka politikimaa dɔw bɛ yen maa si ma bɔ k'a f'u ye k'u ka yɛrɛdɔnbaliya kumaw maa si ma bɔ k'a f'u ye k'u ka kuma kalandenw maa si ma bɔ k'a fɔ u tɛ k'u ka kuma ninnu k'u ka girin k'a bɛ se ka kɛ sababu ye u ni Mali ka relation ko tiɲɛ mais anw ka premier ministre bɔlen i y'u bɛɛ de panne ka n'u c'est l'occasion pour eux u k'u yɛrɛ jira a banna k'u yɛrɛ yira k'u bɛ Faransi kɔrɔ tout le monde an bɛ jamana in kɔnɔ mɔgɔ bɛ ɔrɔzɔn kɔnɔ ye ɲɛmaw attention u k'a dɔn k'a fɔ Faransi tɛ fanga di maa ma bilen o banna pewu ko yɛlɛmana a mɛnna koyi a banna les choses ont changé il y a longtemps donc il faut k'o ka faamuya n'i bɛ don an ka terrain kɔnɔ Faransiyɛn ni kalokalokan ninnu fɔ an bolo ni away ka dɔ cɛw in tɔgɔ yɛrɛ Bazoum ni Alassane u y'u taw bɛɛ fɔ maa ma kuma mais an ka cogi siɲɛ kelen o kɛra balawu ye a bɛɛ bɔra ka kuma cɛ ninnu man ɲi ala Abdoulaye Maïga a y'a to tan quoi parce que n'a tora ka kuma dɔrɔn troisième mandat non troisième mandat ne y'o de fɔ awɔ troisième mandat a y'u jogo de fɔ n ko Messi ye troisième mandat de kɛ a ye dribble kɛ dɔrɔn ka ballon di a yɛrɛ ma ten wa min ye Sénégal masakɛ y'a fɛɛrɛ b'o fana kɔnɔ n'i fɔ k'a sa n'a y'a kɔrɔbɔ a fa donc k'o f'i ye dɛ voilà walayi o y'a bila Maïga na caman bɔ yen quoi n'o tɛ e bɛ kuma na ninnu ye nin waati jan ninnu bɛ k'an buruja Emmanuel Macron yɛrɛ walayi don dɔ fo ka ji ci ne ɲɛ kan kosɛbɛ Emmanuel Macron ka manamanakanw ka ɲɛsin an ka jamana ma tellement que ale bɔra an y'ale ɲin kɔnɔ sogo de yɔrɔ ni sogo bala ni ɲin na a b'i sɛgɛn dɔɔni mais n'i ye kala kɛ k'a bɔ i bɛ sin k'a bɔ k'a kurukuru k'a fili ale bɔra an y'o di mais an bɔra o la maintenant monsieur Macron les choses ont changé là an bɛ ka évoluer quoi an bɛ taa ɲɛ de aujourd'hui là nous on traite avec Vladimir Poutine attention Vladimir Poutine on a des radars voilà les radars de Balayra radar mun mamule arabu dio be aramaden ŋaniya di Balayra ka radaru hali n'i b'i muso janfa a b'a ye n'a fɔ n'a ma fili bete n'a y'a bila ɲɛma Bouakari u kana o dɔrɔn de kɛ jamana in kɔnɔ u k'o to yen radari ka baw n'o tɛ radari ba ɲɛma hali n'i sogora i sogo kan a b'a yira non Balayra an ka foli ba ye ha arasu Balayra fo yan fo Faransi cɛ dɔ kɔni bɛ yen non tiɲɛ yɛrɛ la ne kɔni y'ale ye dɔrɔn ne lafiyalen don quoi walayi depuis Ala ye n da maramafɛn dɔw bɛ diɲɛ kɔnɔ ne yɛrɛ ma deli ka minnu tɔgɔ mɛn armuwaw i b'a tɔgɔ bɛ mɛn ale da mais Bubu Mabel b'a bɛɛ dɔn ɲɛma n ko sɔrɔsiw dɔw ko n ma sɔrɔsiw dɔw ko ne ma ɲɛma
comme maramafɛn dɔw bɛ yen u yɛrɛ t'a dɔn k'u t'a dɔn Bubu bɛ bɔ nin yɔrɔ a bɛɛ ni kicɛ Bubu b'a bɛɛ ɲɛ dɔn faso kanu don awɔ faso kanu don ta ni non faso kanu don Bubu bɛ la an ka foli b'a ye Bubu bɛ fo kosɛbɛ a bɛ fo ndaw min ye o ka dɔn n bɛ n dɔgɔnin fana fo a bɛ ye o ka plateau kan kosɛbɛ Gandi malien Mamadu Sidibe Ntoma Gandi a fana cɛsirilen don kosɛbɛ an b'a faso jɔ la jɔn ko ala ale bɛ ka baara in kɛ tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ ka kɛ ni professionnel ye a bɛ ka kɛ ni kunnawolo ye parce que an y'o de fɔ radio ni réseau a bɛɛ bɛ baara kelen kɛ a bɛɛ dabɔ kun ye kunnafoni ye mais a ka kɛ ni bonya ni karama ye a ka kɛ dans l'éthique et la déontologie bon ale vraiment an b'a fo kosɛbɛ Gandi malien ko n ka foli b'a ye Nura FM a kumaso in kɔnɔ Sidibe bon an b'a ɲini Gawusu fɛ nɛgɛw b'ale de bolo a k'a lajɛ ka awa i k'a dɔn an bila sugu la mais awa i k'a dɔn i jɔ ni kunnandi aw ka sababu ɲuman minnu fana bɛ ka kɛ sababu ye min bɛ se k'a to anw bɛ kunnawolo sɔrɔ an ka ɲɛtaw bɛ sabati wa kunnafoni ɲuman an bɛ se k'a di awa i k'a dɔn olu fana an ka taa olu lajɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kumaso in siga t'a la Badirima Dirisa ko ne ko awa i k'a dɔn Keita k'a ni ɲankuma n dɔgɔ min ye awa i k'a dɔn ka foli ani tɔni k'a lase Baseginɛ Keita ma Ayida Magaji furu cɛ Baseginɛ bɛ fo a wale ɲuman dɔn ka foli tɔni lase Ayida Magaji yɛrɛ ma Elhaji Seguba Samake Oto an b'a fo ka wale ɲuman dɔn ka Sambu Kulubali awa i k'a dɔn a n'a ka association bɛ sinankuya tɔn b'o ko fɔ récépissé b'u bolo awa i k'a dɔn baara ɲuman u b'o dɔn dɛmɛ dama u mago b'o de la kuma n'u dɛmɛna ni Ala sɔnna ma baara bɛ kɛ a kɛcogo ɲuman na an b'u fo k'u wale ɲuman dɔn Dirisa Kuma société Madala Kuma frère et fils Dirisa awa i k'a dɔn an b'a fɔ i k'a kuma a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen Bugari Kɔlɔn Sidibe an k'a fo ka wale ɲuman dɔn Jamana FM awa i k'a dɔn o kɛnɛ in kɔnɔna na min ye n ka président ale ka taama de ka ca kosɛbɛ n'o ye Baseginɛ Keita ye a tɛ sigi fiyewu abada yawo a bɛ taama la sa min ye Baseginɛ ye nin waati in na bura ni ngala i k'a la e y'a faamu Baseginɛ Keita ni waati in na a bɛ Bamakɔ yan awɔ a bɛ yan an b'a fɔ ko Keita Baseginɛ o zone la voilà Isa Konate a fana sɔgɔlen mana nin waati in na Italie kɔnɔna la ɲɛma an bɛ Isa Konate an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ Ba Konate siga t'a la ɲɛma hali bi sirajan ma an bɛ dabɔ nka an b'a yira kanubaaw la ko Nura FM don n sɔn tɔgɔ an k'i sɔn jamu i bɛ weleli kɛ 76 33 43 03 ɲɛma an bɛ taa Vieux Kamara bɛ fo a fana b'a lamɛnna Kamara k'an ka foli b'a ye an ka taa télé la ɲɛma an bɛ taa lasira ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni a ye ni n bɔra n'a ye maa min kumana n'a kɔnɔ o de ye Abdramani Dukure a kumara a ko Fatumata Diko ɲɛma k'i bɛ na